cɛsiri kan sigilama bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ do min ye maa ye ne ka degun olu bɛ se ka wuli cogo min na teliya la o la a y'a ɲini polisiw fɛ Kulukoro kɔnɔna Falaye ani Mali fantan 4 u ka dɔ fara wulikajɔ ni timinandiya kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin komisariya ɲɛmaaw fana ma Falaye ko min ye polisiso kura min jɔlen filɛ nin ye ayiwa k'a dir'u ma u ka baara de k'a la dɛ k'u cɛsiri yɔrɔ jɛlen sanuman diinɛ min filɛ u ma nin ye a ka to o cogoya kɔnɔna na wa u yɛrɛ dama fana ka se ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamuya ka baara kɛ ka ɲɛ duguden o duguden n'o fana ser'u ma ye Falaye u k'olu kunbɛn ka ɲɛ u k'u lamɛn ka ɲɛ min ye ɲɔgɔn bonya baara kɛcogo ɲuman u ka baara dɔnko hukumu kɔnɔna na ni sariya hukumu kɔnɔna na k'u sinsin o kan ko ka se ka baara kɛ yaasa don o don jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min kinw bɛ se ka lakana cogo min min ye dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min a y'i sinsin o kan bolo ni ɲɔgɔn ma cɛfɔ ni kan bɛ polisiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baara kɛ ka ɲɛ u ye tɛgɛrɛ kɔni fɔ a kun Falaye min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye sa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a tɛ se ka bɔ kuma na fiyewu n'a ma wale ɲuman dɔn ta ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma n'o ye minisiri ye ka jamana ɲɛmaaw k'olu fana fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye fasodenw bɛɛ lajɛlen k'olu fana fo min ye Kulukoro gouverneur ye n'o ye colonel Lamini Kapori Sanogo ye k'ale fana fo ka Kulukoro cɛ n'a muso k'u bɛɛ lajɛlen fo dugudenw k'u ka kunbɛliko ɲuman ko a diyara ale ye kosɛbɛ min ye Yusu Kone an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni seko ani dɔnko ye. Sama Mone bi maliyɔn jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama Mone ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama Mone bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama Mone application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mone compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama Mone application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama Mone ye aw de kunna wari bɛ augmenter Sama Mone i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Beka wuli k'i jɔ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don tumutuma ni waati in na min ye Sikaso gouverneur ye n'o ye Marie Claire Dambele ye n'ale bɛ kantelakaw ka sigi la ale taar'i ɲɛda Sikaso turubu kan o bɛ labɛnna k'a f'u ɲɛna k'u k'u cɛsiri k'u jija yaasa min ye Sikaso ye a bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min Mariam Kulubali n'ale fana bɛ Kulubalilakaw ka sigi la Falaye n'o ye Joyila gouverneur ye o fana taara Joyila ale ka cɛdenw lajɛ a ko ko baara min bɛ ka kɛ u ka directeur de turubu fɛ Falaye ko Joyila bɛ ɲɛjɔ yɔrɔ sɔrɔ sen na biennale nata in na ko wa k'u hakili sigilen u labɛnniko ɲuman k'u bɛna taa Joyila Ɲoro di Sahel o fana gouverneur ale fana taar'i ɲɛda Ɲoro cɛdenw ka Falaye baara bɛ ka k'u bolo cogo min na yan'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ tumutukaw fɛ yen min ye Ɲoro ye k'a na cɛsiri kɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ Duwanzakaw fana nin waati in na olu ka turubu tun ye degun sɔrɔ Falaye sabula musaka ko a kuma nɔgɔya kosɛbɛ nka nin waati in na o y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ ka fisaya dɔɔni seni min b'u ye u bɛ k'o kɛ yaasa ka se ka u labɛn Bamakɔ kɔnɔna na yan Siyama ale bɛ kun cɛ sini nka yan'o cɛ minisiri fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen hakili jagabɔ baara bɛ se ka sɔrɔ cogo di ka di maaw ma kuma tɛ sifinnakaw Umu Salisɛki baara ni baaradege minisiri ani Mamu Dafe seko ni dɔnko ani dunanjigiso minisiri olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kununko Siyama ale kɛnɛ kan min ye Nvamara Berete ale fana tun bɛ yen
bolola baara ni kɛnyɛrɛ ye o cɛɲɛ ka jamanaw kɔnɔ kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ yaasa magoɲɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ka dilan an yɛrɛw fɛ ko consommer local o de tun ye baro kɛnɛ belebeleba kumakun ye kɛnɛ mun n'a laɲɛnɛmayara ko panel ministériel de haut niveau an ka jamana bolola baarakɛlaw ni seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ka fara baaradege ni kɛnyɛrɛ ye minisiri muso Umu Salisɛk Marɔku jamana lasigiden Niger ani Burkina Faso délégation olu bɛɛ y'u sen don ni barokɛnɛ belebeleba in na ɲɛfɔliw kɛra ka labonya bololabaarakɛlaw ye u kan ka taa sira minnu fɛ yaasa u bɛ se ka kɛnyɛrɛ ye nafa bɔ cogo mun ka nafa sɔrɔ u ka fɛn dilannenw na. Alors, il y a Balomuso, ministre de la formation et de l'entrepreneuriat national. Il y a Bara Mounou depuis Sandamneina. On a un gérado là, parce que le programme de formation nationale déjà, on va aller à Tchakedala. Ani un ministre de Chamamé Barala sur une stratégie de consommer local. Et donc je pense qu'aujourd'hui, quand il y a un artisan ou formé Kanya, ou bara kala, parce que ou bara là-bas on se demande là à d'affaires de Kosovo. Donc kala mi mena kukuna abena ko de o là mais balom so fo Kosovo dans tes folies mina. Mais folie beleba o jamana kutigi yɛrɛ de Assimi Goïta, le général d'armée. No ale de aira au gouvernement ani aka ministre Galé général de division Ablaye Mega ko ka baara kɛ gafeba dɔ kan ko ka fɛɛrɛba dɔ sigi fɛɛrɛ min b'a to maliyɛnw bɛ se k'u ka bololabaara u bɛ min dilan k'a dun n'a bɛ wele ko consommer local jamanatigi de y'o yamaruya fɔ ka o ci bila gouvernement kan pour que an k'o baara kɛ donc an b'o baara la o ye gafe belebeleba ye n'o sigira sen kan kalo nata ninnu na o bɛna kɛ sababu ye ka hɛrɛ sɔrɔ siraba de di artisanw ma. Mais pour que artisanw ka u bɛɛ tɔnɔ bɔ ka ɲa f'a ka sɔrɔ artisanw yɛrɛ préparelen don dɛ f'u ka labɛn n'u yɛrɛ labɛnnen don parce que ko caman de bɛ a fɔra ko commande publique ko yan'an ka taa commande kɛ fan wɛrɛ fɛ jamana yɛrɛ mago bɛ baarakɛminɛn minnu na ni an ka artisanw bɛ se k'a dilan o de bɛna commande artisanw bolo bon ni artisanw ma labɛn kosɛbɛ ka baara sabatilenw kɛ ka baaraw labancogo ka ɲa a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc an ka nin bi sigida in ni baro kun b'o de kan ko in daminɛna nin y'an ka sigida duurunan ye. Nin barokɛnɛba in kun ye kɛnɛ dayɛlɛlen ye kuma dira bolola baarakɛlaw ma u ka ɲɛfɔli ni laɲiniw kɛ laɲini minnu b'a to u ka baara dɔw bɛ se ka yiriwa ka nafa sɔrɔ kɔnɔna cogo min na k'a lase ɲɛmaaw ma. U ka kan ka moyen dɔw de di an ma parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ kelen fanga tɛ se a la donc ni mɔgɔ kelen fanga tɛ se min na ni famaw y'a san k'a sigi yɔrɔ dɔ la donc bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka t'i ka baara kɛ min b'i jɛ i bɛ taa ka taga o baara kɛ yen nɔ o de b'a to an ka baarakɛnɛw bɛ se ka ɲɛ ko ɲuman parce que machine ko de b'an na ne ye machine da anw ma bi fɛn bɛɛ bɔ tubabu la an bɛ se k'a a ɲɔgɔnna bɛɛ dilan n'i y'u jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i t'a dɔn min bɔra yɔrɔ min na sigiyɔrɔ minnu b'anw bolo an bɛ luwansew de la sotigi mana kɔntan don min na a bɛ na ka na an gɛn ka bɔ mais ni logement sociaux bɛ ka di cogo min na ni atelier sociaux fana dilanna anw fana ye k'o di an ma o de ka di an ye kosɛbɛ o y'an ka président n'o ye Madu Menkɔrɔ ale ka laɲini dɔ de ye. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka sanga ni bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛba salon international de l'artisanat o mun baaraw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kabi novembre kalo tile 27. Wala kunungo min ye États-Unis kaw fɛ ye Coupe du Monde ale tirage kɛra dugu min kɔnɔna sa o ye Washington DC ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaaw tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye États-Unis ɲɛmaaw ye ka taa fara Canada ɲɛmaaw ale ni Mexique olu jamana saba min kan ka Coupe du Monde labɛn baaraw kɛ fala ye groupe 12 o de kɔni sɔrɔla tirage in kɔfɛ groupe fɔlɔ n'o ye groupe A ye o kɔnɔna na Mexique bɛ yen Corée bɛ yen n'o ye Corée du Sud ye ale ni Afrique du Sud nka jamana damadɔ bɛ yen n'o ye Danemark ye Macédoine du Nord République tchèque ani Irlande olu kan ka ndolanci dɔ kɛ maa kelen bɛ ta olu la ka fara o jɛkulu in kan k'olu dafa maa 4 na groupe B kɔnɔna na Canada ale bɛ yen Suisse ani Qatar nka Italie Irlande du Nord ni Pays de Galles ale ni Bosnie maa kelen kan ka ta olu fana camancɛ la sa min bɛ se ka na fara ninnu groupe kan ko n'o ye groupe B k'ale fana kɛ 4 ye groupe C kɔnɔna na Brésil bɛ yen Maroc bɛ yen Écosse bɛ yen Haïti bɛ yen min ye groupe D kɔnɔna na États-Unis bɛ yen
Australie ani Paraguay nka Turki Rumani ani Slovaquie ni Kosovo olu fana kan ka baraji ta kelen bɛ ta olu sera min mana se sɔrɔ o bɛna na fara olu kan Allemagne ka groupe ye groupe E Allemagne bɛ yen Équateur Côte d'Ivoire ani Curaçao min ye groupe F kɔnɔna na ye sa Pays-Bas ale bɛ yen Japon ani Tunisie Ukraine Suède ni Pologne ani Albanie olu fana kan ka baraji ta ni min ye se sɔrɔ o bɛna na fara olu kan groupe G kɔnɔna na Belgique bɛ yen Iran bɛ yen Égypte ani Nouvelle-Zélande min ye groupe H kɔnɔna na sa Espagne Uruguay olu bɛ yen ka fara Arabie Saoudite ale ni Cap Vert kan groupe I fala ye France bɛ yen Sénégal bɛ yen Norvège bɛ yen nka min ye Irak Bolivie ani Suriname maa kan ka ɲini olu cɛla min mana se sɔrɔ o bɛna fara olu kan k'olu kɛ 4 ye groupe J kɔnɔna na Argentine bɛ yen Autriche bɛ yen Algérie ani Jordanie min ye groupe K kɔnɔna na sa Portugal bɛ yen Colombie Uzbekistan nka RD Congo ale ni Nouvelle-Calédonie ni Jamaïque olu fana kan ka baraji ta min mana se sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna fara min ye groupe K kan ka olu kɛ maa 4 ye groupe L kɔnɔna na sa Angleterre bɛ yen Croatie bɛ yen Panama bɛ yen ale ni Ghana min ye nin groupe 12 fala ye o de sigira sen kan sa Coupe du Monde tirage la an b'a ye kɔni k'a fɔ ko farafinna ŋanaw olu si kɔni tɛ groupe kelen kɔnɔna na nin waati na min y'an ka jamana 9 min bɛ yen a bɛ se ka dafa 10 ni RD Congo fana sera ka se sɔrɔ o kɔfɛ fala ye diɲɛ falon tɔnba minnu fɛn bɛ yen fɛn fɛn bɛ yen k'a daminɛ i Allemagne i Brésil Espagne France Angleterre olu si tɛ bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin tulon daminɛ fɔlɔ in na fala ye fo n'a kɛra n'an taara ɲɔgɔn sɔrɔ 16e de finale la o la sa jamana fila minnu mana ten sɔrɔ nin groupe fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani jɔyɔrɔ ɲɛnama sabanan mana kɛ minnu bolo n'olu ye 8 ye o bɛ ta ka fara o kan sa ka sɔrɔ ka min ye 16e de finale ye k'ale boloda Coupe du Monde ale yɛrɛ kɔni ye san wɛrɛ ye min ye américain fɛ yen ni ala sɔnna a ma don nataw la an n'an da don a la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ bɛɛ lajɛlen ye kunungo kayikaw fɛ yen min ye an bɛ ɲɔgɔn ye ale taara bila a dayɔrɔ laban na fala ye limanaw balimaw teriw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Kayiba Jabate ɲangilakaw ka duba la legal segukaw fɛ fala ye min ye ba an bɛ ɲɔgɔn ye ala y'a ka kalifa minɛ a la novembre kalo tile 30 wɔlɔfɔw fɛ Dakar kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a si to san 97 la min ye an bɛ ɲɔgɔn ye fure nana dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na janaja a kɛra kunungo Kayikaw fɛ yen maa caman min ye diinɛ ɲɛmaa caman ye ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan caman fɛ u nana ka na tasibila kɛ cɛkɔrɔba in ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya an bɛ ɲa ale tɛ fɔ maa ye tuguni jamana tɔgɔla sa minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Dr Mamadu Kone ale tun bɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa cɛkɔrɔba in ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ i Keyita a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ